Ne bala lamɛnbagaw, les Maliens ont parlé. Maliens kumana. Depuis Ala ye Mali dan don min na, élection ma deli ka kɛ, c'est à dire vote ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan. An ka quatrième république, an y'a ta k'a datugulan cu a kɔnɔ. Mali kɛra maliyɛndenw ta ye, an ka jamana kɛra an ta ye. Ne bala maliyɛndenw, aw ni ce, an y'aw cɛ yɛrɛ ye. A ye président kunnawolo, a y'aw ka jamanadenw kunnawolo. A ye président kunnawolo, a y'aw yɛrɛ kunnawolo. A y'a yira Assimi Goïta la k'a ka sɛgɛn tɛna k'a bolo fu ye jamanajɔ la. Ne bala lamɛnbagaw, maliyɛndenw votera, u bɔra fan bɛɛ fɛ. Masa min ye Ala ye, u ye non papier, u ye non papier kɛ te wulila nin te barada kɔni, te barada de tun bɛ ka taa ni bilenman ye, ka te barada ka te wuli n'a ye, ka premier ni deuxième wuli n'a ye. N ka cɛ, an balima lajuratɔw, an ka musokɔrɔbaw, diɲɛ fan bɛɛ, Mali fan bɛɛ fɛ, bɛɛ bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu. E maliyɛnden b'a ka jamana fɛ sa, maliyɛndenw, n ko bɛɛ bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ni ka wi ta k'a datugulan cu a kɔnɔ. An ka jamana kɛra an ta ye et on doit être très fier de nous. Ne bɛ maliyɛn den fo ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Vraiment, mun kɛra bi, c'est historique. We have a right our own history. An y'an yɛrɛ ka histoire, an y'a sɛbɛn an yɛrɛ ye. On a écrit notre propre histoire aujourd'hui. Maliyɛn denw bɔra fan bɛɛ fɛ diaspora la, maliyɛn denw bɔra fan bɛɛ fɛ Mali kɔnɔna la. Masa min ye Ala ye, baara kɛra, baara ɲɛna. An ka constitution kura a passera. Président bɛna tila ka bɔ ka discours k'a ka sini, ni Ala sɔnna ma, vers 16h, 18h, vers 18h du Mali. Mali ta jɔra, a bɛɛ jɔra sisan, bɛɛ bɛ numéro dɔn ka ban. On a gagné, bluff t'a la, a ko nɔgɔyara, a banna pewu. À l'heure des infos pertinentes d'Até fait son analyse. A ɲɛna, a ɲɛna, a ɲɛna, a ɲɛna. Mais an ye ko dɔw jateminɛ la au niveau de diaspora qu'on a à parler et qu'on a à dénoncer. Assimi Goïta et Abdoulaye Maïga, i ka ambassadeur dɔw bɛ dugu dɔw la, u tɛ baara la dɛ, n t'i nɛgɛ dɛ. Au niveau de diaspora, u ma baara ɲɛnama kɛ dɛ. An content don, an bɛ Ala tanto, mais il faut qu'on te dise ce qui s'est passé. Au niveau des États-Unis, Konfourou, le boulot de Konfourou n'était pas à la hauteur. Masa min Ala ye, mun kɛra Amérique yan, c'était vraiment des disappointements. A maloya bonyana fo ka dama tɛmɛ. An tagara k'an bɛ taa voter. Masa min ye Ala ye, o y'a sɔrɔ Abdoulaye Maïga, Abdoulaye Diop, a y'a dalakan di maliyɛnw ma ko an ka carte min b'an bolo, ko hali an ka permis de conduire malien, hali an ka carte d'identité malien, an ka passeport malien, ko ne b'an bolo, an bɛ voter. Masa min ye Ala ye, maliyɛnw, an tagalen Washington DC, an tagalen New York, mɔgɔw la seginna ka taa so sous le leadership de la transition de Konfourou. Donc ce n'était pas du tout de bienvenu. O kelen kɛra Congo Brazza, o kelen kɛra Angola. Donc ce n'était pas du tout de bienvenu. Donc malien minnu bɛ tunga la, tungarankew sɛgɛnna vote la. Vraiment, a kɛra dɛ, mais an bɔra ka taa voter, mais a ma nɔgɔya dɛ. Mɔgɔ baden de ma voter. N'aw bolo k'a passera, a kun bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Tellement mɔgɔw bɛ Mali fɛ, mɔgɔw bɛ Assimi Goïta fɛ. Mais il y a des ambassadeurs qui n'ont pas bien anticipé. C'est fait la même chose en Ghana. A kɛra dugu dugu la, a y'a sɛbɛn. Donc au moins, au moins, autant de réflexion. Donc ça, c'est les ambassadeurs qui ne sont pas à la hauteur de notre régime. An dun y'a f'u ɲɛna, surtout Konfourou. Konfourou, vraiment, tu étais médiocre. Tu n'as pas, eh ben, Amérique dɔn. Si ça, c'est les États-Unis, Konfourou, tu sais qu'on allait te renvoyer. Donc, ni ko an ka jamana la tuguni dɛ. I ye mun kɛ, a ma ɲa dɛ. Nin yɔrɔ in na, n bɛ maliyɛn bɛɛ fo diaspora la. Mauritanie, la même chose. Donc, ce n'était pas du tout cohérent. An ka fɛn ɲɛna, an passera, mais anw tɛ ɲali dɔrɔn fɛ dɛ. We want excellence. Bɛɛ bɛ ne ka fɛn dɔn, commitment to excellence. Nous, on est décidé d'être des hommes excellents. Donc Abdoulaye Diop, i ka côté de ambassadeur, u tɛ baara la dɛ. U ma vote ko in minɛ n'u bolo fila ye dɛ. U m'a minɛ n'u bolo fila ye bi, u m'a minɛ n'u bolo fila ye sini. Donc nin yɔrɔ in de la, Assimi kan ka bɔ nin kalama. A y'a partager. O de la, an bɛ k'a f'u ɲɛna n ko an ka constitution kura min bɔlen filɛ nin ye, deliko bila ma nɔgɔn. N'u tɛ ka Mali kura fasa fari da dɔrɔn, an mago t'u si la. Munna n bɛ ka nin fɔ? N bɛ ka nin fɔ mun na? Parce que an bɛna taga élection na, a tɛ mɛn. N'an ka élection présidentielle sera, o n'an ka an ka fangabonda tɔw, parce que an bɛɛ bɛna an présenter kow la, ni Ala sɔnna ma, ka pour que ka Assimi dɛmɛ. Donc u kana taa ni manamana ko in k'an na tuguni. Mun kɛra an ka jamana kɔnɔ, ce n'était pas du tout bien. An ka jamana, si ça vient du vote malien, on n'a pas besoin de rendre ça très difficile. Au niveau des diaspora, ce n'était pas du tout bien organisé. Les ambassadeurs de Assimi Goïta au niveau des diaspora, ils n'étaient pas engagés. Assimi ɲɛmɔgɔ bolo, u tɛ Assimi fɛ, u t'a fɛ, u tɛ président fɛ. C'est des politiciens. Que cela soit très clair. U y'a gɛlɛya an na bi, u y'a gɛlɛya an na sini. Et on a on, ce n'était pas du tout de bienvenu. Yɔrɔ min na n'a kɛra ka ɲa, o ye CCRT. CCRT kaw, olu yɛrɛ de y'u ta k'u yɛrɛ ye. CCRT kaw, ils étaient très bien organisés. Mais malheureusement, les Maliens de CCRT, olu ma bɔ. U ma bɔ kosɛbɛ dɛ. Mais mɔgɔ dɔw bɔra, mɔgɔ minnu bɔra CCRT, parce que CCRT ne yɛrɛ ka dugu ye. Donc n bɛ CCRT kaw fo. Il y a des gens qui sont sortis, mɔgɔ baden bɔra CCRT. Et Amine, mɔgɔ caman bɔra, mais mɔgɔ baden ma bɔ. Mɔgɔ CCRT kaw ma bɔ comme u kun ka bɔ cogo min na. Moi, je n'ai pas apprécié ça. Donc mɔgɔ minnu bɔra CCRT, je dois leur saluer. Pourquoi ça c'est important? Parce que CCRT kaw, ko dɔ kɛra aw ye, a ma kɛ Malien tɔw ye dugu wɛrɛ la. U ye bali dayɛlɛ aw ye CCRT, ka aw bonya, k'aw karama, parce que aw ka sa CCRT. Aw kana taa nin tiɲɛ aw yɛrɛ bolo. Aw ma bɔ ka taa voter bi. Donc n'a ye nin kɛ siɲɛ wɛrɛ, ni élection présidentielle sera, a tɛ k'aw ka jamana kɔnɔ, a tɛ kɛ CCRT dɛ. Aw bɛ k'aw bɛ don avion de kɔnɔ ka mobiliw ta ka taga New York ni Washington DC, aw dun mago t'o la. Le président vous a respecté, l'ambassadeur du Mali vous a respecté, mais aw ma bɔ. Mɔgɔ minnu bɔra, minnu photo yira aw la sisan, parce que ne da tɛ bɔrɔ kɔnɔ. Voilà les gens qui sont sortis. Malien minnu bɔra CCRT, u filɛ nin ye, u ka foli bɛ yan. I ye faamu? CCRT mɔgɔ minnu bɔra, minnu y'a organisé, voilà les organisateurs de CCRT. Musa ninnu, olu camanba. Voilà les Maliens de CCRT. Anw tɛ kulonkɛ la diaspora la yan dɛ. Voilà. Mais CCRT kaw ma bɔ kosɛbɛ. A y'a lajɛ, nin vote kɛyɔrɔ de. CCRT kaw ma bɔ kosɛbɛ. Alors que dugu tɔw la, olu kun tɛ ka se ka voter yɛrɛ. Mais masa min y'Ala ye, CCRT kaw y'u kɛ sunɔgɔ ye, k'u da ka kɛ gɔrɔntɔ ye. I ye faamu? Voilà les Maliens de CCRT. An balimamusow bɔra, an ɲɛ t'u la. Muso minnu bɔra ka taa voter, masa min Ala ye, dɔw bɛ sunɔgɔ ni gɔrɔntɔ la. A bɛ komi olu ye Mamudu ka mɔgɔw de ye. Parce que i b'a dɔn, Mamudu ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka CCRT fɛnɛ fa ye. Ɲɛ b'a la. Ani an bamusow de CCRT, u bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu, u taara voter. I ye faamu? Voilà, ne yɛrɛ kɔrɔkɛ filɛ nin ye, Papa Kante, le boss, boss sarin, han, boss filɛ nin ye, a taara voter. Donc an tɛ kulonkɛ la yan. An ka cɛkɔrɔbaw filɛ CCRT, u filɛ nin, u taara voter Amérique. Mais masa min Ala ye, et CCRT kaw ma bɔ kosɛbɛ comme il le faut. Donc ça, il fallait que n k'o bɔ n dusu la, n disi la. Donc Kɔnfuru, Kɔnfuru ka baara ma ɲa. Kɔnfuru n'a pas fait un beau boulot. Ghana, Mauritanie, u ma baara ɲuman kɛ. Mais Maliens, baara ɲɛna, vraiment an content don bi. Ko n'i ko ko mɔgɔninfin content ka tasuma faga, n'a ɲɛji m'a faga, a daji b'a faga. An ka quatrième république, a taara bi, a taara sini. Donc masa min ye Ala ye, o kelen, n tigi Ala, mɔgɔw forontora sa. Jaja Mamudu ka mɔgɔw, u bɔra u ɲɛngoden ninnu, an ka constitution passelen filɛ u sigilen ɲɛna. U bɔlen k'u bɛ taga k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw mobiliser, u kana voter. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko an mago t'a ka vote la bi, an mago t'a ka vote la sini. N ko a bɛ komi n'i ye finikisɛ fili baji la, aw ka vote bɛ tɛmɛ anw bolo. Donc ce qui fait que u tagalen, u nana ye ko kan t'u da bi, u bɛ taga mun kɛ? Ka taa an ka président danga. U taara an ka président danga de, Mamudu ka mɔgɔw ka taa an ka président danga. O kɛra Mali silamɛw ɲɛna. Mɔgɔ Mali silamɛ dɔw bɔra k'a jaabi, an bɛn'o dɔw k'a la, a k'a lamɛn. Vraiment, Mali ko bɛ niveau min na, constitution kura min sigilen filɛ nin ye, ni Mamudu ko k'a bɛ nin continent ka jamana kɔnɔ, n'a cɛ maa m'a faga, a y'a yɛrɛ faga. K'a fɔ maa m'a faga, a y'a yɛrɛ faga. A ye lamɛn. Min de b'a kɔnɔ, an b'o de contre la. Ɔ, kuma dun, kuma min taara kɛ kɛnɛ kan ye, anw ma o ni campagne kɛra ni kan min ye, an m'a ye k'olu ye kelen ye. N'an kun y'a mɛn ko kɛnɛ danna dɔrɔn, ko laïcité man ɲi, a man ɲi diinɛ ma, a man ɲi an ka danbe ma, an kun bɛ da o la. Mais ka taa kɛ dimi kɔrɔ min b'an dusukun na, ka kuma laban ni o ye, ka tila k'i kale walahi bilahi la ko Ala bɛna ni fanga in ban hali a ti mɛn. Aa, karamɔgɔkɛ, n'a kun y'o fɔ an ɲɛna k'a sɔrɔ an ma se kɛnɛ kan, est ce que caman kun bɛ taa kɛnɛ in kan? Donc o la, anw ye laadili kɛ min na, n'o ma bɛn mɔgɔ caman ma, ka na taa mɔgɔw wele ni Ala ko tɔgɔ ye, ka sɔrɔ ka taa laban ni politiki ko ye. An ye nin de f'u ɲɛna: politiki dayɛlɛlen don jamanaden bɛɛ, i bɛ se ka politiki kɛ cogo min ka di i ye. Ɔ, mais kana taa kɛ ni fɛɛrɛ dɔ de ye ni Ala ko tɔgɔ ye, ka jama labɔ ni Ala ko tɔgɔ ye, ka tila ka t'o laban an ka président dangani na tuguni. Ok. Donc anw m'a ye k'a fɔ k'o ye baara sɔrɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la. Hadamaden A bɛ fɔ ne ma manden ko halaki. Ne ye halaki de, ne ye halaki de. Maliyɛnw, a bɛ fɔ ne ma ko halaki, alhalak, ne ye halaki de. Mais ne tɛ jigin Mamu Diko la. N'o de fɔ n dɔgɔnin, n'o de fɔ n balima sunaw ɲɛna, n ko n'an y'an yɛrɛ kɛ bi, n'an y'an yɛrɛ kɛ misi ye, ni juru min donna an nun na, o y'an yɛrɛ nɔ de. Donc an balimakɛ ka kuma ɲɛna, mais moi, Dante, je ne veux pas l'écouter. Ne tɛ da ka kuma la. U bɔra ka bin u ka terrain kan de. U binn'u ka terrain kan. An bɛɛ bɛ maliyɛnya la, o tɛ mɔgɔ bɔ maliyɛnya la. Mais i kana bɔ yan k'i bɛ n'i tɔgɔma i kɔ kan. Aw bɔra ka bin aw ka terrain kan. A taara an ka président kɛlɛ, a taara ka jamana kɛlɛ. Ça est dans caméra, ça est dans visio. Donc aw b'aw jɔ an ka dɔ mɛn. A ye mun kɛ, Ala k'an bɛɛ sara an diinɛ n'an ŋaniya la. Bɛɛ sara bɛ Ala bolo. I ka kuma ɲɛna, mais on te croit pas. Parce que Mamadou ka baara de ye nin ye. Ne y'o fɔ aw ɲɛna, n ka fɔra ka maliyɛnw ta u kunkolo la. Ne ye kangari da aw bɛɛ ɲɛna. Aw bolo ko ne bɛ ka kuma n kun fɛ de. Ne bɛ ka kangari da aw ye, aw tɛ ka kuma in faamuya. Ne ka aw ma. N ko chaque 30 ans, Ala bɛ koba kɛ diɲɛ kɔnɔ. Chaque 30 ans, san 30 o san 30, Ala bɛ koba kɛ diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ dɔnni, diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ b'o kalama. Mali b'a san 30nan la, n'i y'an ka constitution lajɛ, constitution in, n'i y'a san 30nan de y'an kunna. Chaque 30 ans, Ala fait des choses miraculées. Assimi ye 30 ans miracle de. Aw tɛ fɛ ka da Ala ko de la, aw ko k'aw bɛ Ala dɔn. Aw tɛ Ala dɔn. Parce que n'aw bɛ Ala dɔn, aw b'a dɔn ko Mamadou Dicko ye mɔgɔ fagala de ye. Mɔgɔw taara faga ka da la, a kɛra aw sigilen ɲɛna. Hali bi u ka prime ma d'u ma. A b'a dɔn ko c'est un homme politique. A b'a dɔn. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'o kɛ. Siɲɛ fɔlɔ la, a ko k'a bɛ taga kutuba kalan ka da la. A taara i sigi kutuba kalan na, a ye mun de kɛ? A ma taga ka taa n ka président kɔrɔmatigɛ aw sigilen ɲɛna. Aw mɔgɔ kelenw ma bɔ tuguni ka taa aw jɔ bi ko aw kun t'a dɔn k'an ka président bɛna danga. Aw bɛɛ b'a la. Souleymane Sani Denba ye. Mɔgɔ n'i nɔfɛ ɲɔgɔn, aw bɛɛ mɔgɔ kelen. Montre-moi tes amis, je vais prédicter votre futur. Ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna dɔrɔn, a ye sabali. A ye sabali. Maa min ko k'a bɛ jamana jɔ, n'i ko k'i b'o kɛlɛ, i ni Ala yɛrɛ de bɛ kɛlɛ kɛ. Komi Ala ko baro de ka d'aw ye. An ka da don Ala ko la. Maa min ko k'a bɛ jamana jɔ, aw ko k'a b'o kɛlɛ, Ala de b'aw bɛɛ halaki kelen kelen. Aw filɛ nin ye, a kɛra maloya ye. Aw ka bɔli kɛra aw bolo k'a fɔ komi n'i ye bo ci bugurijɛ la. Donc aw kana bɔ k'a bɛna anw t'an kunkolo la yan ko aw kun t'a dɔn ko Mamadou Dicko bɛna taa politique kuma kɛ. E bolo a kun bɛna taa mun de fɔ? A kun bɛna taa mun de fɔ? N ko bɔli kɛra vendredi don de. Vendredi don ni wajulu ko kun don, o tuma an kun bɛ misiri la, mun de kun bɛ ka kɛ yen? Il faut cesser de nous insulter. Donc ce n'était pas du bienvenu. Ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna dɔrɔn, a ye jamana in, aw tɛna silamɛ ko kɛlɛ tɛ wuli an ka jamana kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli. O tɛ kɛ bi, o tɛ kɛ sini. Le Mali n'est pas Somalie. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko ni silamɛ ko kɛlɛ ka d'aw ye, ne bɛna jahadi da aw ma. Aw bɛ taga Makan, an bɛ iji la Makan min na bi, dugu sanumanba in. O Makan kɔnɔna la, a président a bɛ ka alimamuw de faga. A bɛ ka alimamuw de faga. Donc aw bɛ mun kɛ ni jahadi ka d'aw ye? Aw b'aw to Makan, aw bɛ bɔmu siri aw cɛ la, aw bɛ taga jahadi kɛ yen. Nin ye jahadi solution d'aw bolo, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Donc aw b'an ka jamana to yen. Aw ka kunfinya, aw bɛ k'o yira bɛɛ la. Aw bɛ tila ka taa k'aw bɛ taa vidéo kɛ ko aw kun t'a dɔn ko président bɛna danga. Aw bolo ko mun de kun bɛna kɛ ka dugawu kɛ président ye yan? Donc an bɛ tɛmɛ an ka niveau la. Donc n bɛ maliyɛn den bɛɛ fo. I ye faamuya? O de la a bɛ fɔ ko koba bɛ kɛ mɔgɔ mɔgɔninfin fila de ɲɛna. Dangaden o ni halala. Koba a bɛ kɛ hadamaden fila de ɲɛna diɲɛ kɔnɔ. Dangaden o ni halala. Ni koba bɛ ka kɛ, halala ale b'a dɔn ko n'a tigi man di, a t'a tigi dɔn, a t'a bɔyɔrɔ dɔn, mais halala b'a fɔ ko koba de don, n bɛ tugu a kɔ. Dangaden, koba bɛna sara ale la, ale tɛ don a la. Koba bɛna kɛ a ka du kɔnɔ, a bɛ bɔ du kɔnɔ, a bɛ fɔ a kɔ. Donc koba de kɛra Mali kɔnɔ. Mɔgɔ minnu ye halaladenw ye, maa minnu ko k'u tɔgɔ bɛ don tariku la, olu tuguna koba kɔ. Et l'histoire va se souvenir de tout le monde. Ne faamu, an b'o la ɛri min na, Bacili surantɛrɛn jeli b'ale la k'a bɛ t'i jɔ ko constitution kan ka kɛ cogo min na. Bacili, ne y'a fɛ e ɲɛna, toi, tu n'arrives pas à ancrer dans ta tête de francophone. Moi, je t'ai dit, tonton Bacili, si nous, on a besoin de définition de quoi que ce soit, on peut aller sur le Google Maps et on va taper les 10 et on aura notre définition. Vous n'êtes pas à la position morale ni à la position politique de nous parler du droit malien. On a les jeunes très compétents comme les Rastal. On a les jeunes très compétents comme les Bensko qui peuvent nous décrire. On a les jeunes très compétents comme les Abdoulaye Fomba, Aboubakar Fomba, mon grand frère de valeur. Vous n'êtes pas invités sur le gâteau. Vous êtes comme Mohamed Dicko. Vous avez déjà servi le pays et le bilan est médiocre. C'est ça la réalité. C'est ça la réalité. Et c'est ça. Bon, je vais vous avertir. À partir de tout de suite, si vous continuez avec votre putain de posture, vous allez tous regretter. Que cela soit très clair. Notre pays a besoin des gens qui peuvent construire, non des gens qui ont des postures et la nostalgie, que c'est eux qui doivent diriger le pays. Vous êtes un homme non grata. E ni Mamudu Diko bɛɛ bɛ gɛrɛn kelen na. Quand on recule, n'an y'an kɔsin ka histoire lajɛ, aw bɛ kɛlɛ la. Toi et Tapo, aw bɔra ka ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ. I bɔra ka Mamudu Diko kɔrɔma tigɛ. Aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kelen na. Aw bɛ mun na? Maliyɛnw fara aw la. O de la an taara k'an ka constitution kura sigi. Donc à l'ère des infos pertinents, voilà tes informations. On n'a pas besoin de tes critiques. Bien faamu. On n'a pas besoin de votre définition. Bien faamu. La loi est passée, la constitution est la quatrième république du Mali et l'Assimi Goïta et les cinq colonels peuvent se présenter comme le futur président candidature du Mali. Maliens, à partir de maintenant, ni Ala na kira sɔnna ma, an ka président bɛ se ka kɛ Mali président ye, a bɛ présenter, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile, hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ. À partir de maintenant, an ka colonel bɛɛ bɛ se k'i présenter comme candidat. À partir de maintenant, aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko c'est parmi les cinq colonels, préférablement Assimi Goïta, qui vont se présenter pour être le futur président de la République du Mali. Inch'Allah. Donc, taré, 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 taré. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, je fais mon analyse. Maliens, an bɔla heure min na, vraiment, breaking news kɛra diɲɛ kɔnɔ. An bɔla heure min na, mun de kɛra? Faransi. Ah, Maliens, Faransi, tiɲɛni kɛra Faransi. Maliens, tiɲɛni kɛra Faransi, tiɲɛni kɛra Faransi. N bɛna n da don a la k'a ta ka d'aw ma k'a datugu an cu a kɔnɔ. Maliens, tiɲɛni kɛra Faransi. N ka cɛ Menaka, an votera. Kidal, an votera. An votera diɲɛ fan bɛɛ. An votera fan bɛɛ. Ka tila ka avion na yɛlɛn Kidal kɔnɔna la. Masa min Ala ye, tiɲɛni kɛra Faransi. Ne balima lamɛnbagaw, sanpɛrɛn de ye Faransi gosi bi. Aa, o kɛra gosili dan ye. N ko sanpɛrɛn ye Faransi gosi. Mali ka constitution kura créé la, sanpɛrɛn ye Faransi gosi. Paris, les images de Tour de Eiffel frappées par le foudre cette nuit. Suina, Faransi, Tour de Eiffel, sanpɛrɛn de ye Faransi Tour de Eiffel gosi. Sanpɛrɛn de Faransi Tour de Eiffel gosi, a filɛ nin ye. I ye faamu? Mali ɲama man ɲi dɛ. Jamana in ɲama man ɲi. Donc Faransi gosira. Qu'est-ce qui s'est passé? Les images de la Tour de Eiffel frappée par le foudre cette nuit. Un orage a touché la capitale dans la nuit de samedi à dimanche. Un photographe a immortalisé, un photographe a immortalisé la dame de fer frappée par la foudre. Donc Faransi, sanpɛrɛn n'u ka Tour de Eiffel gosi devant le monde, aw ɲɛ b'o de la tan. Donc ne y'a fɔ aw ɲɛna, n bɛ segin a kan, ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko tiɲɛ fɔ, n ko mɔgɔ n'i ka baara ye tiɲɛ fɔ ye, i t'i miiri i ye mun fɔ kunun. Ne ko aw ma, n ko ni tubabuw ma Mali to yen, n ko ni sanpɛrɛn de bɛ kɛlɛ kɛ. N'u ma Mali to yen, u ni ji de bɛ kɛlɛ kɛ. Moi, j'ai été très clair avec vous tous. Mali ye sayibaw ka dugu de ye, maliyɛnw. Le pays là, sayibaw de, arabuw ma mun fɔ aw ye dɛ, u ma mun fɔ aw ye dɛ, o de ye Mali ye. Aw n tɛ fɛ ka n da don a kuma la ka caya parce que n tɛ fɛ mɔgɔw k'a ko ta k'a exagérer cogo dɔ la. U ma fɛn fɛn fɔ aw ye histoire la, Mali y'o bɛɛ de ye. U ma fɛn fɛn fɔ aw ye histoire la, Mali y'o bɛɛ de ye. Mali ka jugu ni mun fɔra aw ye histoire la. N ka cɛ, ne ko aw ma, n ko arabuw nana ka na anw minɛ, ka na bin anw kan, ka na bin anw kan, parce que aw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Quand Kankou Moussa est parti à la Mecque, a ye arabuw ka mɔgɔ kunkoloma, a y'a bɛɛ san ka na n'a bɛɛ ye Mali kɔnɔ. U kelen ka na, u nana ka na an ka jamana ka a ta en otage. La même chose quand les blancs sont venus chez nous, u nana k'u bɛna an éduquer. En faisant ça, u ye marifa labɔ. Donc ils ont volé l'histoire. L'histoire a été falsifiée, l'histoire n'est pas réelle qu'ils nous ont rencontrés. Donc ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna, i faamu? F'an ka da o de la, o de ye tiɲɛ ye, a tɔ bɛɛ ye nkalon. Donc de ce fait, arabuw ye an ka jamana tiɲɛ bɛɛ ta, an ka jamana walijuw, an ka jamana sayibaw, u ye diɲɛ sayiba bɛɛ kɛ arabu ye. A k'aw sigi k'o lajɛ. O tuma Ala bɛ arabu de fɛ ka tɛmɛ tɔw kan? O tuma Ala diminen de don anw kɔrɔ wa? Ala bɛ se ka cogo jumɛn, an fa dama ba, an fa Adama, o ka kɛ, o ka an fa Adama, an fa Adama, o ka kɛ farafin ye, an ba Awa, o ka kɛ farafin ye, ka tila ka sayiba bɛɛ kɛ arabu ye? O tuma Ala ye erreur de kɛ ka farafin dan. Tuma dɔw la, mɔgɔninfin, i mago tɛ ka kɛ savant ye pour faire des calculs. Donc dɔnniya, dɔnniya, diɲɛ dɔnniya bɛɛ bɛ bɔ Mali de la, o ni Éthiopie. Wa Mali dɔnnibagaw ma sa, u bɛ balolen. Tubabuw ye dɔw minɛ ka to n'u ye jagoya ka t'u bila yɔrɔw la, yɔrɔ min b'a to hɛrɛ, diɲɛ hɛrɛw bɛ ɲɛsin u ka jamana ma. O maliyɛn denw b'o o la, a caman, olu de bɛ na ni Mali la. A bɛ k'a kɔnɔ ko Maliko in ye kulonkɛ de ye. Maliko in ka bon, Maliko in bɛ komi n'i sugora dɛ, n'i wulila ka mun ye sigo la dɛ, n'i sigora ko dɔ la, i wulila a kɛra. Maliko ka jugu n'o bɛɛ ye. Mali ko ka jugu n'o bɛɛ ye. Asimi mun filɛ nin ye, Asimi bɛna a ta fitinin de kɛ Mali ko la, mais maa min bɛna taa ni Mali ye fo sommet la, a bɛɛ n'Ala cɛ, ni ne ko n b'o, ni ne y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna, a bɛ k'aw ɲɛna ko tɛmɛna so kan, mais o fɔ don min na, l'affaire du Mali, c'est la prophétie. O la n jɛ aw ma, n ko koba bɛ kɛ mɔgɔ fila de ɲɛna, dangaden o ni halala. A ye kuma in sɛbɛn dɛ. Koba bɛ kɛ mɔgɔninfin fila de ɲɛna, dangaden o ni halala. Chaque 30 ans, les miracles se passent dans le monde. Donc ne b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ, a bɛ ko ko la, a ye Mali, a y'aw ɲɛsin Mali in jɔli ma dorénavant. Nin ye Faransi de ye, Tour Eiffel sans prenne y'a gosi devant Dieu et le monde ko Faransi ka fara Mali la. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je fais mon analyse. An b'o la heure min na, Burkina Faso, notre digne pays, notre digne pays, notre digne président, frère et sang, frère de sang et Ala na kira, IB son excellence, IB son excellence, mun de kɛra? IB bɔra ka fɔ ko Ala na kira, an ka IB ka, an ka Burkina ka lettre kalan très vite. Le gouvernement du Burkina Faso prend acte de la demande de retrait sans délai de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali, MINUSMA, et salue cette décision courageuse formulée par les autorités maliennes de transition devant le Conseil de sécurité réuni pour sa 93, pour sa 9335e session le 16 juin 2023 à New York. Burkina Faso ko k'u bɛ Mali fo ka Mali waleɲuman dɔn, k'u bɛ Mali ka décision n'o ye ka ONU, n'o ye ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ, ko e il supporte notre décision à 400%. I ye faamu? Le Burkina kumakan de. Le gouvernement burkinabé félicite le Mali pour ce choix assumé qui est conformé à la vision stratégique de l'État malien dans la lutte contre le terrorisme et pour la restauration de la paix et de la sécurité au Sahel. Il encourage le gouvernement et le peuple frère du Mali dans cette affirmation de la souveraineté de l'État malien et l'expression de la volonté des Maliennes et des Maliennes et à être les seuls maîtres de leur destin. Donc, k'u bɛ maliyɛn den bɛɛ fo, k'u bɛ Mali fo a ka courage la, Mali cɛ ni Mali musow. Ce qui est notre souhait, ko an yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ ye, k'an ka jamana jɔ an yɛrɛ ye, an mago tɛ mɔgɔ si la ni Ala bɔra la. Le gouvernement du Burkina Faso invite la communauté internationale au strict respect des choix opérés par le Mali. Le Burkina Faso, pour sa part, demande au secrétaire général et de l'Organisation des Nations Unies de bien vouloir prendre les dispositions utiles pour le retrait des troupes burkinabé engagées au Mali dans le cadre de la MINUSMA. Eh, Allah, eh, Allah na kira, eh, break news kɛra. Eh, Maliens, eh, Maliens, break news bɛ diɲɛ kɔnɔ. Eh, la ilaha illallah. Eh, oh, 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 oh. Eh, IB, eh, IB, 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 la ilaha illallah, IB kɛlɛjeli ye. Maliens, IB man nɔgɔn, IB man nɔgɔn, IB man nɔgɔn. Oh, IB man nɔgɔn, IB man nɔgɔn. Ah, Traoré Masaresi. Eh, Traoré Masaresi. Eh, la ilaha illallah, IB ko, IB ko. Ko a bɛ lettre ci. Eh, eh, Anthony Guterres ma. Ko a ka teliya, a ka disposition bɛɛ ta sisan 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 sisan. Masa min ye Ala ye, Burkina ka sɔrɔsi minnu bɛ Mali kɔnɔ pour faire l'affaire de MINUSMA, ko Anthony Guterres k'a ka Burkina ka mɔgɔw k'a ka lettre sɛbɛn joona, don min na Burkinabéw bɛ segin ka n'u ka so. Ça, ça vaut le coup d'analyse. O kan ka analyser. Mun de la o kan ka analyser? O b'a yira k'a fɔ quand Burkina a fait ça, c'est très stratégique. Donc les autres pays de l'Afrique sont obligés, sont condamnés de demander et de faire la même chose. Amane ka kuma mɛn dɛ. N ko Burkina ka nin lettre Burkina ka nin lettre de exit, ça demande trois choses très concrètes. Il demande d'abord, la première partie, ko ka Mali ka souveraineté bonya. Deuxième partie, ça demande maintenant que le Burkina Faso ne va pas faire partir de l'affaire de MINUSMA quand ça vient du Mali. Donc, troisième partie, ça oblige et ça force les autres pays bandits de l'Afrique. Et je dis bien, les autres pays bandits de l'Afrique et les autres présidents bandits de l'Afrique de faire la même chose. Donc cette fois-ci, il les oblige de faire leur retrait sans délai. Donc Abadon, Alassane Ouattara, il gagne sa vie et sa vie politique est basée sur l'aménagement. Donc qu'est-ce que ça fait les Ghana et les autres pays là? Donc sisan Afrique dugu minnu kelen bɛ k'an ka jamana fa fugariden minnu bɛ yen tan, u bɛɛ bɛ bɔ n'u ka jamana ye diyagoya. Parce que a bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Avec cette lettre, le combat du Mali et CEDEAO ye sanction min sigi anw kan. C'est-à-dire, voilà, le Mali vient à ce qu'on appelle la vengeance aux deux visages. C'est-à-dire, CEDEAO ye ɲɛngoya min kɛ anw na tan, ka anw ka jamana ka embargo sigi anw kan devant le monde et Dieu. Donc Mali fɛnɛ filɛ nin ye sisan ka embargo sigi CEDEAO kan, mais sur les voies légales. Mali filɛ sisan ka embargo de sigi CEDEAO kan sur les voies légales. Quelqu'un va me demander ko date cogo jumɛn e cogo jumɛn wa? Des milliards et des milliards, milliards hakɛ min ni CEDEAO mɔgɔw b'a gagner an ka jamana kɔnɔ et sur l'affaire de MINUSMA. Donc sisan u bɛɛ b'u ka kasa n'u ka kisɛw ta ka taa n'o o militaires ka jamana kɔnɔ, ceux qui gagnent des millions par mois, les 2 millions, 3 millions, 4 millions, 5 millions par mois. Donc maintenant, o mɔgɔw mana taga se k'o jamana kɔnɔ, comment ils vont les repayer? Comment ils vont les payer? Comment ils vont justifier leur salaire? O wari b'o bɔ min? Olu degela o mode de vie là. Ça, ce seront les soldats fâchés de leur administration bandit. Donc le Mali vient de sanctionner les gens qui nous ont sanctionnés. Le voleur a été volé. A bɛ fɔ olu ma ko la vengeance aux deux visages. Eh, Ala na kira, Assimi Goïta, eh, Simo Dakantigi. Tigala. Mais il bɛ ka dio, c'est pertinent. Donc ne bala lamɛnbagaw, Burkina, c'est un pays frère. Ce n'est pas des slogans. Burkina ye Mali balima de ye. Kuma tɛ dɛ, nin y'a yɛrɛ yɛrɛ de ye. Donc les Burkinabés demandent à Anthony Guterres de faire ça, au secrétaire général de l'ONU, de donner les délais. Quand est-ce que les Burkinabés peuvent se retirer au Mali? Retrait des troupes de Burkinabés, de Burkina, engagées au Mali dans le cadre de la MINUSMA. Réaffirme sa solidarité au gouvernement malien et à l'ensemble du peuple, des peuples et du Sahel dans la lutte contre le terrorisme et demeure fidèle à l'État de bâtir en toute indépendance et en toute responsabilité un monde de paix, de sécurité et de développement partagé par tous les Sahéliennes et les Sahéliennes. Ko donc, ko a bɛ bɔ yen ko en même temps k'a b'a yira diɲɛ na, diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko si ça vient du combat ka terrorisme kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ, k'u k'a dɔn k'a fɔ ko olu Burkina, k'olu bɛ Sahel bɛɛ dɛmɛ o kɛlɛ la bi, u bɛ Sahel bɛɛ dɛmɛ o kɛlɛ la sini. Que cela soit très clair, ko fo ka diɲɛ wuli, olu tɛ Sahel janfa Sahel kɛlɛ la. I ye faamu? Que cela soit très clair. An b'o la heure min na, breaking news wɛrɛ kɛra tuguni. Ne bala lamɛnbagaw, breaking news jumɛn de kɛra diɲɛ kɔnɔ? On vient de voir que Tchadiens fana ye Faransi terroristes minɛ. N ka cɛ, Tchad, eh, Ala na kɛra, breaking news bɛ yen sa. La ilaha illallah. Eh, mais les Français là, ils sont affamés. C'est des hommes très très affamés. C'est des hommes vraiment affamés. Donc an bɛ bɔ mun kalama? Tchadiens fana filɛ nin ye ka Faransi soldats de minɛ. Han, Faransi soldats de minɛlen filɛ nin ye et Tchad frontière la. Masa min ye Ala ye, quel breaking news! Eh, n tigi Ala, an k'an da don o la. Les forces armées de Tchad ont arrêté des soldats français qui opéraient sans autorisation à la frontière avec le Soudan. Qui dit que la France n'est pas le terrorisme de l'Afrique? Ne y'a fɔ nin faden sago ninnu ɲɛna, n k'u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka jamana bɔ bolo la. Nul ne va venir sauver les Africains sans les Africains. Les Blancs ont été très clairs. U ka jamanaden si tɛ sa farafin ye, u ka jamanaden si tɛ sa hali tubabu wɛrɛ ye. U y'o fɔ Zelensky ɲɛna. Vous n'avez pas vu l'Amérique laisser la Ukraine en pleine vol aujourd'hui, au moment donc que la Russie est en train de s'enrichir comme des bêtes? L'Amérique a laissé l'Ukraine en pleine vol. Leur président a dit devant l'opinion internationale qu'ils ne vont pas fournir les Ukrainiens encore. Il est temps que les Africains se réveillent. Donc voilà Tchad. Tchad de filɛ nin ye. Tchad vient de déclarer la guerre avec la France. Parce que Tchad de filɛ nin ye, vous allez voir, les Tchadiens doivent se relier avec leur président maintenant. Parce que mun kɛra. Et le président de Tchad vient de humilier la France. Et mais c'est la France qui l'a mis au pouvoir français avec le président. Donc, Français avec le président. Et il vient de s'attaquer à la France. Il vient de humilier la France devant le monde en temps réel. Donc, qu'est-ce qu'il va faire maintenant? Mun bɛna kɛ sisan? Mun bɛna kɛ sisan? O b'a yira k'a fɔ qu'il y a des nouvelles que Kaka ne peut pas dire. Parce que pour que Kaka nin kɛ, il faut que a ka sɔrɔ accord bɛ dɛnɛ la. Il fait ça pour montrer à sa population qu'il veut l'aide de sa population. En un mot, Kaka, il est pris en otage. Donc en faisant ça, cela va lui rendre un homme brave. A kelen ka nin kɛ sisan, nin b'a kɛ cɛ kɔgɔlen ye. Donc de ce fait, il demande maintenant à sa population de l'aider. Kaka de filɛ nin ye tan. Kaka de bɔra sisan ka mɔgɔw minɛ Faransi policier, Faransi sɔrɔdasiw k'u minɛ, a y'a lajɛ. 好呢。那我会打我这个，我这我过去我拿过去，我拿过这个了，我底下个就我就在那个里。我个第一个这个我跟他说了，给你看他的手个，你是来我这个，别人手个也是等下这个拿过去，过去拿过去，这把这里多，你这里多钱都要过去。看看这，啊，到不 Voilà les soldats français. Sans autorisation. Mɔgɔ jamana kɔnɔ autorisé. N'u ka nɔrɔ sanfɛ. U bɛ taa minnu de don mɔgɔ jamana kɔnɔ. Donc on peut pas tricher à ces genres de choses. Ni fɛn sugu se ka tricher. Ninnu ye réalité de ye. Ne France ka baara de ye. Donc n y'o de fɔ aw ɲɛna. C'est la France qui a dit avec leur propre bouche. On ne peut pas laisser le Sahel. C'est l'avenir de nos enfants qu'il s'agit. C'est notre futur qu'il s'agit. On ne peut pas laisser le Sahel. Donc, c'est qu'est-ce que les gens du Sahel doivent faire? Et en temps réel, il doit être intelligent de se débarrasser des présidents boudons. Parce que olu dɔw olu tɛ anw bɛ avancer. Le Mali et Burkina ne va jamais reculer encore. La souveraineté du Mali et Burkina est garantie comme la mort. Il faut bien. Donc, vous, et vous savez que mun bɛ ka kɛ sisan, Mali kɛlen ka constitution kura kɛ, et vous allez voir, les Sénégalais vont se révolter. Parce que Macky Sall ne plaint pas de laisser le pouvoir. Et Macky Sall don't think to leave the power. Macky Sall tɛ fɛ ka fanga bila, aw bɛɛ y'a ye. Parce qu'avec ka taga voyage là, il n'a fɔ ko mɔgɔ ma faga ka jamana kɔnɔna la. I faamu? Donc là, il va y avoir des gangas très graves au Sénégal dans peu de temps. Et en Côte d'Ivoire, le ganga est inévitable. Awa Tabouré. Maliens même ton yɔrɔ la, Awa Tabouré ka colonie de vacances a bɛ yen. A b'aw jija ka Awa Tabouré contacter. A kɛlen bɛ ka colonie de vacances ɲɛnababa organiser. N bɛ tila k'a don n ka vidéo la, ne donna n ka studio kɔnɔna la pour que ka tila k'a bila n ka page kan. Il faut contacter Awa Tabouré, c'est une dame de fer aux États-Unis. A bɛ ka colonie de vacances organiser malien denmisɛnninw ye minnu bɛ Amérique ni dugu tɔw la pour que se ka Amérique ɲɛ yira malien denmisɛnninw na au moment de congé. Il faut contacter Madame Tabouré. Madame Tabouré, i bɛ se ka numéro sɛbɛn, n b'a afficher. Il faut écrire ton numéro, je vais afficher. Donc Maliens, an b'o la heure min na, c'est très très important a ka dɔn mun bɛna kɛ sisan au terme de géopolitique. Il y aura des gangans très sérieux en Côte d'Ivoire très bientôt. Que ce soit la mort de Alassane Ouattara, que ce soit après le départ de Alassane Ouattara, les Ivoiriens seront obligés de se battre pour vraiment diriger leur pays. Parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ le plan que Alassane Ouattara a mis en place ne peut pas, ce n'est pas soutenable. C'est insoutenable. Donc comme cela est insoutenable, donc Madame Tabouré ka numéro de filɛ nin ye, n y'a bila peine na. Donc c'est très très important. Non, i jɔ tan dɛ. Tabouré ka a filɛ nin ye. Tabouré, Awa Tabouré. Attends. Voilà. Voilà le numéro. Malien, a bɛ numéro in wele. Malien minnu bɛ Amérique o ni farajɛla. N'aw bɛ fɛ aw denw ka taa colonie de vacances la, ka taa n'o yɔrɔw la, k'an ka siyaw yir'u la, k'an ka tabiya yir'u la, ka Amérique discovery kɛ, ce n'est que 600 et quelques dollars, a da man ca. Aw denw bɛ so kɔnɔ télé lajɛ ni table lajɛ la. An bɛɛ den ka baara don. Ce n'est pas du tout la peine. A b'a di muso ma, muso kulukutu. A bɛ se ka taga n'aw denw ye, ka kow yir'u la, k'an tabiyaw yir'u la. O la malien denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn dɔn. An den minnu bɛ Amérique yan, u bɛ ɲɔgɔn dɔn, u bɛ se ka ɲɔgɔn taba taba parce que olu de bɛna compagnie baw dayɛlɛ futur la. C'est très très important an k'a daminɛ n'an denw ye depuis sisan. A bɛ fɔ o de ma ko collaboration. An ka collaboration yira an denw na depuis sisan. Madame Tabouré ka nin idée in, c'est impeccable. A numéro filɛ nin ye, a b'a wele. C'est 212 926 48 95. A numéro affiché filɛ nin ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Amérique, Canada, n'i bɛ fɛ i den ka colonie de vacances kɛ, a bɛ Tabouré contacter Madame Tabouré, Awa Gorobinɛba, muso kulukutu. An ka tɛmɛ n'an ka kuma ye. Donc, de ce fait, c'est très très important an ka dɔn k'a fɔ ko Sahel kɛlɛ, c'est inévitable. Il faut qu'on a des présidents compétents à la place. Donc, an bɛɛ b'a dɔn Macky Sall n'est pas compétent, Alassane n'est pas compétent, Bazoum n'est pas compétent. Donc, leur départ, ce n'est qu'une question de temps. Ce n'est qu'une question de temps. Il va falloir qu'ils s'en aillent. Donc, de fait que Faransi y'a, ils sont là-bas pas pour aider l'Afrique. Et quand vraiment Tchad bɛ bɔ ka Faransi minɛ cogo min na tan cɛncɛn kan, vraiment c'est pas du tout la peine. C'est pas du tout la peine. Et en sachant que c'est la France qui l'a mis au pouvoir. Donc, à l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An bɛ bɔ o la, an b'an da don diɲɛ international news la. An k'o lajɛ très rapidement. Donc, an bɛna da don mun na sisan? Offensive ratée des mercenaires français évacués, des blessés après les combats féroces avec l'armée russe. Masa min ye Ala ye, Russie de filɛ nin ye ka siksi barabila kɛ nin diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. Offensive de kɛra et k'u bɛ Russie la attaquer et après les avec les mercenaires français, Faransi mercenaires de ni Ukraine fara ɲɔgɔn kan sisan. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko les Ukrainiens n'ont pas de soldats, sɔrɔdasi t'u bolo. C'est des statistiques. Le numéro n'est pas à leur faveur. Les Ukrainiens n'ont pas de combattants. Kɛlɛkɛla t'u bolo. U ka kɛlɛkɛla bɛɛ sara. U bɛ ka mɔgɔw forcer Ukraine dugu kɔnɔ, n y'a yira u la, pour que ka se ka taa guerre kɛ jamana ye diyagoya. Mɔgɔw kɛlen bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso de la, ka taa papier kuntan k'u yɛrɛ la walasa u kana se ka taa kɛlɛ kɛ. Donc c'est l'OTAN qui sont en train de donner les mercenaires. Donc Faransi président filɛ nin ye et sanpɛrɛn min jiginnen filɛ a ka fɛn kan, c'est des mauvais signes. La France va aussi se révolter contre le bandit Macron parce qu'il est en train d'amener les mercenaires à la Russie. C'est pas Mehdi, c'est un vidéo, ma bɔ ka yira u la. C'est la Russie maintenant. Quand maintenant France kelen ka essayer k'a bɛ offensive kɛ Russie la, u kelen ka essayer k'u bɛ offensive kɛ, Russie de filɛ nin ye sisan, masa min ye Ala ye, ka Français minɛ, soi-disant les armées ukrainiennes. Dja, c'est des mercenaires français. Eh, n là. Donc qu'est-ce que l'ONU va dire maintenant? Et ils les ont capturés en vie. U y'u minɛ de u kulukutu. Mais ça, o ma se Ala kala. A ye nin minɛ a k'a faro. Mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. Mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. Suda, suda, suda. Mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. Allahu Akbar. Eh, Poutine n'a rien à s'amuser avec. Eh, n Allah. Eh, Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Maliens, mɔgɔ bɛ se ka nin nkalon ta ka da mɔgɔ la. Ne Faransi mercenaires de minɛlen Ukraine offensive là. Quand ils ont attaqué, ils sont en train de parler en français. Mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. En même temps, anw ɲɛ bɛ Tchad fɛnɛ la, u fɛnɛ filɛ nin ka Faransi minɛ u ka jamana kɔnɔna la sans autorisation. Donc Mali ye fɛn fɛn fɔ Faransi ma ONU kɔnɔna la, est-ce que le Mali peut mentir à la France? Mɔgɔ ni min bɛ se ka jɛ a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Macron va venir, a bɛ n'i sigi a genou kan ka yafa deli Assimi Goïta fɛ. N'a ye yafa deli Assimi Goïta fɛ, Assimi b'a fɔ a ɲɛna k'a ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, ko on va pas travailler avec la France. Parce que a b'a dɔn Poutine y'a fɔ ka ban déjà. Poutine a dit à Macron que si Macron veut de lui, il n'a qu'à passer par Assimi Goïta. Ah ouais. Poutine ko Macron ma ko buru kasa buru kasa buru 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 Assimi buru. Ko Ko Burukasa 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 Assimi Buru. C'est-à-dire ko ni Poutine ko Macron ma ko n'i bɛ fɛ ka na se ale Macron ma, n'i bɛ fɛ ka na se ale Macron ma, n'i bɛ fɛ ka na kuma ale Macron fɛ, k'i ka tɛmɛ Burukasa kɔrɔ de, ko Burukasa k'i ka tɛmɛ Sir Assimi Goïta. I y'a faamuya? Burukasa Burukasa Assimi Buru. Ko donc ko Assimi ale brother de, Assimi c'est mon frère, Buru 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 brother, ko Assimi ale brother de, ko donc ko ni Macron bɛ fɛ ka tɛmɛ, ko parce que ko Assimi ni ale ka allié fidèle, c'est son protégé. O de la hali an ɲɛ b'a la, yanni Burkina ka dɛmɛ, Burkina tɛmɛna Assimi de fɛ. Si tu ne passes pas sur Assimi ou Sud-Afrique, tu n'es pas le bienvenu. Burukasa Burukasa Buru Assimi Buru. Mi ko sɔn ko mi ko sɔn mi ko sɔn mi ko tɔn. Donc l'air est grave. Mon bras, mon bras, mon bras. Donc l'Ukraine n'a pas, n'ont pas de gens. Ils sont obligés de passer avec des mercenaires. Donc cette guerre est clos. Cette guerre est clos. Après, aw yɛrɛ ye Poutine ka postulé o de kunu ɲɛmu yɔrɔ la, a ye mun fɔ kunu n'o yɛrɛ la bi, n tatɔ n tatɔ erreur kɛyɔrɔ la. Il a dit, il a été très clair. Il dit que la bombe nucléaire est déjà en place. La bombe qui va allécher si jamais l'OTAN crosse les lignes rouges. Et il dit ça, ce n'est pas seulement. Et Mouna Abo Fodi, pourquoi Poutine dit ça? Pourquoi Poutine dit ça? Parce que Poutine tɛ farafin ye. Poutine b'a dɔn ko tubabu ko ko k'u tɛ k'u tɛ tiɲɛ fɔ. Poutine b'a dɔn tant que a m'a yir'u la k'a bɛ bombe atomique ci, a b'a dɔn u bɛ ko bɛ dama tɛmɛ. Qui allait croire que les mercenaires français allaient être attrapés aujourd'hui? Donc n bɛ se k'a dɔn ko Faransi mercenaires bɛ minɛ bi. Donc en attrapant les mercenaires français, ça fait partie des violations des lignes rouges. Donc si Poutine n'est pas préparé pour vraiment les mettre et la deuxième attaque de bombe nucléaire au monde, mais a bɛ fɛ ka mun de kɛ? Parce que ni ça tɛ, ninnu tɛ siran foyi ɲɛ. Donc voilà les mercenaires français qui ont été capturés par la Russie devant le monde. Capturés, j'ai dit. Voilà. Les mercenaires français capturés. Mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. Oh, mon bras, mon bras, mon bras, mon bras. Comme un vrai poulet. Voilà. Comme un vrai coq. Voilà. Donc, on y est bi bɛɛ sigilen ɲɛna. I b'a faamu? N bɛ sa o ma se Ala kala. I b'a faamu? Donc vraiment, l'air est très grave. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je fais mon analyse. I b'a faamu? An bɔra heure min na, masa min Ala ye, bientôt la fin des US, les autres puissances contribuant à la dollar, dollarisation. An bɛ kuma la heure min na, Poutine ma dan o ma dɛ. Non seulement il est en train de gagner la guerre, il est en train aussi de mettre fin à la dédollarisation. Avec un dollar fɛnɛ bɔ ka bi, a ye nin fɛn lamɛn a ka gɔlɔn na. Pays, affectant près de la moitié de la population. Des rapports récents indiquent que les États-Unis pourraient prendre des mesures pour privatiser et s'approprier le pétrole iranien précédemment saisi sur les pétroliers iraniens confisqués, au lieu de le restituer à l'Iran. Ces actions peuvent être perçues comme une réponse aux sanctions économiques et financières de longue date imposées à l'Iran, qui ont réduit les exportations de pétrole iranien et entraîné l'appropriation illicite de pétrole iranien. Cela met en lumière l'utilisation de l'hégémonie du dollar par les États-Unis. Les données montrent que les États-Unis ont imposé des sanctions économiques à près de 40 pays, affectant près de la moitié de la population mondiale entre 2000 et 2021. Ka daminɛ san 2000 la ka na bila san 2021 na, Américains ye sanction sigi diɲɛ maa min kan, plus de la moitié de la population mondiale. N'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, diɲɛ sigiyɔrɔma 100 la, Américains ye kelen bɛ ka sanction sigi diɲɛ bɛɛ kan, plus de 40% de la population mondiale. E ni Ala cɛ, Ala b'o ɲama to mɔgɔ la? An bɛɛ b'a dɔn ko sanction tɛ sigi jamana waritigiw kan, a bɛ sigi jamana fantanw de kan. En même temps, voilà l'Amérique u filɛ nin ye ka baga Iran ma, k'u bɛ Iran ka pétrole k'u b'o confisquer. Parce que ne ko aw ma, ne de y'a fɔ aw ɲɛna yan, n ko l'Amérique ne peut pas vivre sans l'accès au pétrole. Donc maintenant, Amérique y'a ta bɔ o kuma la, u y'u ta kɛ sonyɛli ye gɛlɛn gɛlɛn. N'aw ma kɛlɛ kɛ n ka jamana nɔfɛ, maliyɛndenw, an bɛ kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ? A bɛ sɔn ka Maliko in kɛ kulonkɛ ye. A bɛ sɔn ka Maliko kɛ ni kulonkɛ ye. Voilà des gens, c'est des hommes sataniques. Parce que olu bɛ ka vie géopolitique de la. Parce que Américains y'a yira k'a fɔ, quand on regarde la science environnementale, olu ko ko il n'y a pas assez de ressources dans le monde. Ce qui est faux est archi faux. Parce qu'ils ne sont pas Dieu. Mais u dalen tɛ Ala la. Comme u dalen tɛ Ala la, i n'a fɔ ko Mahmoud Dicko, il croit pas en Dieu. Ni mɔgɔ dalen tɛ Ala la, a bɛ k'e kɔnɔ ko Ala min ye diɲɛ dan, ko Ala ka fɛn dannenw, ko ce n'est pas suffisant. Alors que maa min dalen bɛ Ala la, Ala tɔgɔ kuranɛ kɔnɔ ko Yaraz. Mɔgɔ min ka fɛn tɛ ban. Maa min ka fɛn tɛ ban, o ye Ala tɔgɔ dɔ de ye. Ala tila ka tɔgɔ wɛrɛ d'a yɛrɛ la ko ya ya dar, ko masa min b'a a bɛɛ ban, masa min bɛ ni minɛ. Ala tila ka tɔgɔ dɔ d'a yɛrɛ la kuranɛ kɔnɔ ko ya Rahman Rahim, ka tila ka suratu Rahman jigin ka sɔrɔ k'a kanto ko fabiyana rabbikuma tukaziban. E Ala na kira, fabiyana rabbikuma tukaziban. Mama ye suratu Rahman kalan, i se ka kɛ ɲɛngo ye. Mama ye suratu Rahman kalan, i se ka kɛ hasidi ye. Mama ye suratu Rahman kɔrɔ dɔn, i se k'i kulonkɛ Ala subahana wa ta'ala la. Donc Américains b'u kulonkɛ Ala la. Donc de ce fait, les Américains olu bɛ kɛlɛ la sur les choses données de l'environnemental science. Olu bolo, il y a pas assez de pétrole. Olu bolo, il y a pas assez de terre. Olu bolo, il y a trop de l'homme. Alors que Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko fabiyana rabbukuma tukaziban, ko ale Ala a ka masakɛlɛ jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ? A ye mun de da diɲɛ kɔnɔ? A ma mun de da diɲɛ kɔnɔ? A ma mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ? A ma mun de kɛ sankolo la? A ma mun de kɛ kaba dugukolo la? A ma mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ? Adamadenw n'a bɛ duta ale Ala ka masakɛlɛya la. Donc n'i ka limaniya ma bonya, i se k'i ka base n'i ka analyse kɛ ka bɛn nin ma. Mais ni Ala ye adamaden sɔn i kuma na, i b'a dɔn k'a fɔ ko y en a assez pour tout le monde. Fabiyana rabbukuma tukaziban. Ale Ala ka masakɛlɛya jumɛn de bɛ yen ni adamaden bɛna, ale ma mun de kɛ, a ma mun de fɔ ni adamaden bɛ dute ale ka masakɛlɛya la? Ko tuma ko adamaden ma sankolo ye wa? Ko se adamadenw b'a dɔn k'a y'o da ka sɔrɔ a ma dugukolo da. Ko mɔgɔw ɲɛ tɛ kulu la, mɔgɔw ɲɛ tɛ ji bolicogo la. E ma ale bɛ ni minɛ cogo min na, est ce que adamadenw b'a dɔn ko mɛlɛkɛw ka ca n'u ye? Fabiyana rabbukuma tukaziban. Donc Américains b'o kɔlɔlɔ de bolola la. Donc u tɛ se ka changer. Donc de ce fait, les Américains commencent maintenant à bricoler, i ye faamu, à bricoler la richesse d'autrui, à prendre la richesse d'autrui de gré ou de force. A ko kɛra baara ye dɛ. Entre 2000 et 2021. Les sanctions étrangères américaines ont augmenté de 933% pendant la seule présidence de Trump, avec une moyenne de 3 sanctions par jour. Il est évident que l'hégémonie du dollar a été utilisée de différentes manières. Les sanctions unilatérales des États-Unis ont empêché l'Iran d'accéder à des actifs importants détenus dans des banques étrangères, ce qui a entraîné le gel d'environ 7 milliards de dollars d'actifs en Irak. Cependant, l'Irak a accepté. Donc Amérique diɲɛ don o don, dugu jɛ ko tan, u bɛ sanction saba de sigi diɲɛ kan. Diɲɛ dugu don o don, ni dugu ni dununkɔrɔ ko ko kukuru kuu, Américains bɛ sanction saba sigi mɔgɔw kan. Ka tila ka Irak k'u ka dollar plus de 7 milliards, u ka jamana nafolo baden, ka tila k'o kɔfɛ segi k'u ban k'u ka wari d'u ma. O ye ɲɔgɔnna de kɛ Irisila la. Donc je continue. De verser à l'Iran 2,76 milliards de dollars de dettes énergétiques, à condition de bénéficier d'une exemption des sanctions américaines. Cela met en évidence l'impact de l'hégémonie du dollar. L'Irak dépend fortement des importations iraniennes pour ses besoins en gaz naturel et en électricité. Sous les sanctions financières prolongées des États-Unis imposées à l'Iran par le biais du dollar américain, l'Irak a rencontré des difficultés pour effectuer des paiements d'importation, ce qui a entraîné une pénurie de gaz naturel et d'électricité. Cela démontre l'utilisation de l'hégémonie du dollar par les États-Unis pour imposer des sanctions à l'Iran tout en causant des difficultés à la fois à l'Iran et à l'Irak. En réponse, l'Iran a pris des mesures pour remettre en question l'hégémonie du dollar en désignant le yuan comme sa principale devise de change étrangère, dans le but de remplacer le statut du dollar. L'Iran a également augmenté la part Aïe. Donc, a kɛlen ko kɛ Iran na, Iran vient de changer leur stratégie. I n'a fɔ ko Mali bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ sisan. Donc, Iran ko k'a tɛ dollar fɛnɛ minɛ, k'olu bɛ yuan o ni Poutine ka wari, k'olu b'o dɔrɔn de minɛ. Donc, tout ça, ça vous montre que c'est des hommes affamés. Donc, qu'est-ce qui se passe maintenant? Maintenant, il vient s'attaquer aux pays africains. Sisan, u bɛ ka to, u bɛ ka taga pays africains de attaquer sisan. Et dɔw b'a fɔ ko Dante ko cogo jumɛn? Bon, i b'a dɔn anw bɛ diɲɛ nouvelle bɛɛ sɔrɔ. Nin yɔrɔ in na, an bɛ Fatou Doucouré fo. Fatou Doucouré, la femme avec les bras haut. N balimamuso Fatou, la femme qui a les informations en temps réel. Fatou, i ka foli bɛ yan, n balimamuso. Donc sisan, qu'est-ce qui se passe? L'Amérique maintenant s'attaque aux pays africains, such as et Ouganda. Donc, u bɛ ka mun de kɛ sisan? U bɛ ka taga Ouganda de attaquer. Massacre dans un lycée en Ouganda. An bɛ bɔ mun kalama? U taara massacre ba de kɛ école lycée dɔ kɔnɔ Ouganda. Massacre dans un lycée en Ouganda. De nombreuses familles et sans nouvelles de leurs proches est disparu. Donc, mɔgɔ baden somɔgɔw sara Ouganda. Après une attaque djihadiste qui a fait plus de 40 victimes, dont une majorité d'étudiants à la frontière avec la République démocratique du Congo. Les autorités ougandaises incriminant la milice islamique, islamiste des forces démocratiques alliées ADF. Donc, 600, qu'est-ce qui se passe? Après le Mali, après Tchad, après Burkina Faso, maintenant c'est Ouganda. Est-ce que les Africains doivent rester au lit? Ni Africains ma fara ɲɔgɔn kan ka Afrique jɔ, e ni Ala cɛ, tubabu bɛ se ka anw to yen en 2023? Donc maintenant, ils s'attaquent à Uganda. Ils changent de côté. Olu ka président bɛ, i b'a fɔ ko nunjuru b'olu la. Donc u tagara yen. Donc voilà ce qui se passe. Donc sisan, dans une morgue de l'ouest de Uganda, des familles désemparées attendaient dimanche 18 juin d'être fixées sur le sort de leurs proches après le raid djihadiste dans un lycée qui a causé la mort de plusieurs dizaines d'étudiants. U taara don Uganda ka lycée de kɔnɔ ka taa mɔgɔw faga ten fu, plus de 40 personnes, ka taa mɔgɔw faga fu, soi-disant djihadistes. Donc quand Mahmoud Dicko vous dise que ko nin ko in bɛna ban a tɛ mɛn, je vais mettre Modibo Kone en défi de regarder tout homme qui est extrémiste au Mali avec très très sérieux, parce que u tɛ bɔ nin ko sugu de kɛ, u bɛ taga de ka taa jamana déstabiliser nin côté sugu la, parce que c'est des hommes faibles. Donc je vais avertir encore notre digne et militaire, nos femmes. Il faut croire la personne par rapport à ses dits. Donc, et maintenant, les bandits, les salopards, ils s'attaquent à notre pays frère, les Ougandais. Donc sisan baara b'olu fana bolo ko fulu k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, sinon olu fana datugula ni tunu filiw kɔnɔ tan dɛ. Donc voilà les familles de Uganda, u bɛ morgue de la, morgue falen don, u bɛ k'u ka bali, u b'u ka denbaya su kɔnɔ. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. An bɔra heure min na, La raison de votre présence ici. Break news wɛrɛ kɛra. Et Alou Sen Kamara, un Guinéen tué par un policier en France. An bɛ mun kalama? Faransi fɛnɛ filɛ nin ye ka Guinéen denmisɛnnin dɔ faga. Ale ye photo filɛ nin ye, Alou Sen Kamara. Faransi polisi dɔ de fɛnɛ ka t'o faga devant le monde. Faransi polisi de filɛ nin ye ka taa Alou Sen Kamara faga. Il n'avait que 19 ans. La raison de votre présence ici. Je suis là pour manifester, pour qu'il y ait une justice faite pour la mort de notre ami. Dans la nuit de mardi à mercredi, il s'est fait assassiner par des policiers pour un refus d'obtempérer. On est tous ici pour témoigner qu'Aloussa n'était pas un délinquant comme ils le disent dans les journaux. Il n'était pas un délinquant, il n'a pas non plus essayé de tuer un policier, c'est faux. Donc, oh, ça c'est un jeune, 19 ans, Faransi, polisi y'a faga, ko a tun bɛ fɛ ka polisi faga. Donc moi, je m'adresse maintenant aux dirigeants africains, aux dirigeants guinéens. Aw b'a dɔn kan ka mun kɛ. Moi, je n'ai pas à vous dire ça. Aw b'a dɔn aw kan ka mun kɛ. Donc, et je m'adresse à la jeunesse guinéenne. Aw fana b'a dɔn aw kan ka mun kɛ. Tubabu tɛ foyi dɔn ni tasara tɛ. N'a taara u sigi ko mashallah, ko Ala ye mun kɛ, o Ala y'o latigɛ. Pas avec un mercenaire. Donc u y'a ka mɔgɔ dɔ faga, aw b'aw ta de sara. C'est très simple que ça. Il faut envoyer les mêmes messages. Voilà, parce que n y'o de fɔ aw ɲɛna, c'est des hommes affamés, c'est des bandits. Il faut envoyer les mêmes messages. Il est temps que les Noirs se réveillent, parce que n'an m'o kɛ dɔrɔn, u bɛna farafin faga daminɛ sisan Faransi. Et je vais dire aux Maliens aussi de faire très attention. Il faut faire très attention, parce que ces gens-là, ils sont désespérés. Donc ni nana lajɛ, entre 800 et 100 personnes ont participé samedi le 17 juin à Charente, dans le sud-ouest de la France, à une marché en mémoire de Luceni Kamara. Oui, c'est bon de faire les marchés, mais c'est pas comme ça on va payer. Il faut que les Blancs sachent qu'on ne peut pas tuer les Noirs comme ça. Donc les Guinéens, l'autorisation, l'autorité des Guinéennes doit s'imposer et jouer leur rôle. Parce que n'i ye tubabu den kelen faga, ni Amérique mɔgɔ kelen faga, a bɛ komi i ye Amérique bɛɛ de faga. Donc, et je vais voir comment Mamadou Doumbia, il va se chauffer quand ça vient de la mort d'un Guinéen. La France vient d'assassiner un Guinéen plein deuil devant le monde. Donc, on va voir qu'est-ce que la Guinée va faire dans cette affaire. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Voilà ce jeune homme, un jeune de 19 ans, les policiers français l'ont assassiné devant le monde. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je fais que mon analyse. Vraiment, ne bala Malien, an bɛ Malien fo, ka Malien waleɲuman dɔn. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Et parce que, a b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛ niveau min na, il faut que an ka k'an yɛrɛ ye de. Ma tɛna anw dɛmɛ yan, ma tɛna foyi kɛ anw ye. Tubabu tɛ se, i bɛ mun kɛ tubabu la, i b'i ta sara tubabu la. Ni mi i ta sara tubabu la, u bɛ ko wɛrɛ kɛ mun ka jugu ni nin ye. An bɛ bɔ mun kalama, hydrogène, le réseau de l'industrie de distribution commence à se structurer. Pour le bon développement de l'hydrogène, la distribution est essentielle. Il va s'agir en effet de fournir en contenu l'hydrogène des usines très commandées. Donc, tubabu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour se ka se k'u ka hydrogène ko ɲɛnabɔ cogo min na. Donc, u tɛ se ka foyi t'u bolo. Ils n'ont rien. Donc, Faransi, Europe, u fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka hydrogène ko ɲɛnabɔ u ka jamana kɔnɔna la, parce qu'ils sont affamés. U bɛ fɛ ka ko sugu bɛɛ de kɛ walasa u kana dépend Russie la. Mais Poutine y'a ka défi di ka ban. Poutine y'i kanto ko il va faire tout pour que les Européens se battent entre eux. C'est ça la vérité. Donc, ne bala lamɛnbagaw, je crois que je vous ai donné assez d'informations pour ce soir. Mais et j'ai toujours beaucoup d'informations. Mais n bɛ dan nin ma su in na pour que bɛɛ bɛ se ka show lajɛ ka diɲɛ nouvelles sɔrɔ cogo min na. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Je challenge les Guinéens de se venger. Tubabu bɛ se ko, tubabu bɛ ko kelen de dɔn. A bɛ komi ni Amérique yan sisan, ni Faransi ni polisi ye ko dɔ kɛ anw Malien denmisɛnninw na yan. Je vais dire la même chose au gouvernement malien. N'i ko k'i bɛ tubabu bisimila et anw ka bisimila kɛcogo la, u tɛ balimaya dɔn, u tɛ jatigiya dɔn. Donc la jeunesse guinéenne est obligée de montrer de quelle voie il se chauffe. Tubabu b'aw fana ka jamana kɔnɔna la o. Donc c'est ce que moi j'ai à vous dire. Ne bala lamɛnbagaw, ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma su in na sur carte kɔnɔna la. N y'o de fɔ aw ɲɛna, n ko diɲɛ kɔnɔ, n ko koba a bɛ kɛ mɔgɔ fila de ɲɛna, halaladen dagaden. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, Ala tangalen na aw ba ye sirika kɔnɔna la bi. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, n ko koba bɛ kɛ mɔgɔ fila de ɲɛna diɲɛ kɔnɔ, halaladen o ni dangaden. Ni koba kɛra anw ɲɛna Mali kɔnɔ, alhamdulilah rabbil alamina, an bɛ Ala tanto. An ka constitution a changera, quatrième république, n'o ye anw yɛrɛ ye, anw sifinnakaw, an ye mun fɔ an ka assise la. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka jamana ye tafanga di président ma, o n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Ala ka an simaya, Ala kana an jugu san na, Ala kana an kɛ jugu sago ye, Ala k'an fato limaniya kɔnɔya la, o ni silamɛya kɔnɔya la. I mana kɛ diinɛ o diinɛ la, Ala k'i fato o kɔnɔna la. Yarabi Ala, Ala ka limaniya di an ma, Ala ka an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ala ka jamana kanu, Ala k'o don an dusukun na, Ala ka don an hakili la, Ala ka kɛ an kɛwalew ye. Ala ka janfa bɛ ko ko la, Ala kana an da don o la. Ala kana to an ka régime, an bɔra ka mun dɛmɛ diɲɛ ɲɛna, Ala kana to ka ɲina an kɔ k'u b'an kɛ fisiriwale ye, k'u b'u kɔsi an na. Nin yɔrɔ in na, n bɛ bɛɛ fo, n bɛ bɛɛ fo, n b'an ka faamaw fo ka d'a kan. N'i y'a ye an bɛɛ wulila bi ko Mali, an ka jamana ɲɛmɔgɔw ninnu.